Mali kunnafoni jabarani najɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan o ma bi ye sibiri ye janvier kalo tile 7 san 2023 sibiri tɛmɛnen an ye masa rahamani deli ko ka bi sibiri ni ka o yirana alhamdulilahi rabil alamina masa rahamani ye bi sibiri don ye ni ka o yirana ko kura an bɛ masa rahamani fo o la sibiri tɛmɛnen invité fila tun bɛ n bolokɔrɔ bi fana invité belebele fila wɛrɛ fana bɛ n bolokɔrɔ o kuma la aw minnu connectelen don nin wagati na an ka page Facebook kan n'an bɛ direct la émission ye a y'a partager kosɛbɛ ka sababuya kɛ bi jamukan fana ta ale bɛ juguya ni sibiri tɛmɛnen o ta ye maa belebele fila minnu bɛ n bolokɔrɔ bi sa n kini bolo yan fan fɛ monsieur Badou Sidi Koba ale ye journal Le Triomphe ɲɛmaa ye o tɛ numaya fan fɛ sa monsieur Toumani Kanté ale ye président de l'association des défenseurs de l'hymne national fana ɲɛmaa ye a y'aw danse n b'aw fo danti foli min na ka sababuya kɛ aw wulila ka bɔ aw ka so ni ka na an ka wele ka o jaabi aw ni ce aw ka nali la ayiwa monsieur Koba folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin minnu bɛ k'an filɛ nin wagati la folikan bɛ n bolo ka ɲɛsin aw ma n bɛ Kanté fo fɔlɔ mon petit frère Kanté ka kunnafoni TV personnel bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ kunnafoni TV la Mali la ani Mali kɔ kan ani k'o bɔ yen an bɛ légitimité traditionnelle mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ka RECO tradu mɔgɔw fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo k'a kuncɛ ni fangana mɔgɔw ye parce que ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ k'u jɔyɔrɔ fi hali bi jamana in ta fanga Ala ka d'u ma hali bi Ala ka miiriya ɲuman d'u ma vraiment an yɛrɛ Ala ka kuma barikaman bɔ an da fitinɛ kuma Ala ka n'o bɔ an da jamanajɔ kuma Ala k'o bɔ an da taayɔrɔ t'an ni Mali tɛ vraiment an k'an jija Mali ka kɛ an sago ye Mali an ka Mali di an denw n'an mɔdenw ma a ka kɛ Mali sanuman ye Mali mun bɛɛ bɛ ɲɛbɔ a fɛ bɛɛ bɛna tunga na Mali mun na Ala k'o kɛ Ala bonya kama monsieur Kanté folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na bon folikan min bɛ n bolo foli fɔlɔfɔlɔ o ye kunnafoni Mali kunnafoni baarakɛlaw ye kunnafoni Mali kunnafoni TV mɔgɔw ye ka fɔlɔ e yɛrɛ la ka se ka ɲɛmaaw ma ani ka grand frère Badou fana fo ka Mali kunnafoni dila bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kan nin wagati in na parce que u jɔyɔrɔba bɛ jamana jɔ la surtout jamana bɛ lahala min kɔnɔ bi ka an lamɛnbaga cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka basigi jamana ye Ala ka basigi a ka basigi a ka kɛ tiɲɛ kan barika b'o de la o de bɛ mɛn o de bɛ n bolo ka comme folikan awa monsieur Kanté n y'a ye k'a fɔ i ye association des défenseurs de l'hymne national o ɲɛmaa ye i bɛ se ka i da don o la dɔɔni ka dɔɔni f'an ɲɛna yanni an ka don an ka sujet yɛrɛ kɔnɔ ok merci madame ne ye association min sigilen don ka hymne national défend o ɲɛmaa ye association an ye a créé depuis 2002 a créé 2002 an ye baara caman kɛ baara caman ye mun ye an sera jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko a ka di anw ye l'hymne national a ka kabi denmisɛnninw kabi jardin na denmisɛnninw ka se ka kalan a la ka se ka parce que jamana fɛn don jamana kɔnɔ jamana gulomaba don a bɛ jamana kanu don jamanadenw na a bɛ a to jamanadenw bɛ jamana dɔn u bɛ jamana sigidenw dɔn u bɛ jamana taabolo dɔn a bɛ na ni jamana kanu ye donc an ko kabi denmisɛnninw fitinin ka daminɛ so ka na se jardin na ka se kalanso minnu bɛ ɲɛfɛ jardin ɲɛfɛ n'o ye école misɛnmaninw ye ka taa fɔ université la ko san o san ni école bɛ daminɛ a ka se ka kɛ u ka module fɔlɔ ye u ka kalansen fɔlɔ ye san o san donc an y'o laɲini kɛ gouvernement ye ko an ma ko o tɛ baasi ye k'u b'o o fɛɛrɛw sabati an ye o laɲini fɛnɛ sɔrɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi hali bi dɔ b'a jɛ mais jardinw na bi i b'a ye denmisɛnninw u bɛ kalanni daminɛ a la a bɛ continuer ka taa écoles la hali universitéw la université dɔw bɛ yen u bɛ a kɛ hali bi dɔw ta ye semaine o semaine ye dɔgɔkun o dɔgɔkun ye dɔw yɛrɛ fɛnɛ b'a a kɛ kalo dɔw ta ye kalo saba donc a bɛ donna a bɛ ka an ye kɛlɛ min kɛ o kɛlɛ nafa yera a la
o kɔfɛ an ye lajɛrɛbaw kɛ, an ye lajɛrɛw kɛ, association fara ɲɔgɔn kan k'u la kunnafoni hymne national nana cogo minnu na, nafa min b'a la, a bɛɛ kun ye ŋaniya min kɔni banna o ye ka jamana kanu don jamanadenw na, u ka jamana in dɔn, u k'a dɔn ko jamana in mɔgɔ dɔw yɛrɛ sɛgɛn ka jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'an se nin yɔrɔ in ma bi. Donc ni olu y'o dɔn, denmisɛnninw minnu ye denmisɛnninw, n'an y'o dɔn bi, a b'a to an bɛ ba don an ka jamana na, an bɛ ba don an yɛrɛ la. Donc an bɛ o baara de kan hali bi, o bɛ ka continuer, an bɛ association, an bɛ se u ma, tɔnboloba minnu bɛ yen, parti politique minnu bɛ yen, an bɛ se u ma, an n'u bɛ sigi ka kuma, n'u mago bɛ, an b'a f'u ɲɛna formateurs b'an bolo, u bɛ se ka na hymne national ka a sigidenw bɛɛ lajɛlen ta, k'a walawala u ye, u k'a faamu o ye, et puis u ka tila ka a lase u ka tɔnden tɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Donc an b'o baara kɔni kan, o baara tɛ jɔ, o ye baara bada ye, an bɛ min kan an ka taabolow la. O la an bɛ se k'a fɔ kabini san 2020 kabini 2002 ka na se sisan ma, aw ye laɲini minnu kɛ caman sabatira a la. Caman sabatira a la, mais ale bi dɔw fɛnɛ bɛ a jɛ parce que baara si tɛ baara min fɛnɛ bɛ dafa. Dɔw bɛ a jɛ, gouvernement bɛ ka ta kɛ, association kɔni tɔnbolo minnu bɛ yen, u ka parce que ni tɔnbolow ma an wele, i b'a ye an yɛrɛ bɛ se tɔnbolow ma. Bon an bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔna la, o ye tɔnbolo dɔw bɛ yen u b'a fɔ k'u ma pɛrɛn a kama, ani bon ni an sera tɔnbolo dɔw fɛnɛ ma, i b'a ye k'a fɔ ni tɔnbolo mɔgɔ hakɛ ye mɔgɔ 20 ye, par exemple, i bɛ taa sɔrɔ a mɔgɔ 20 bɛɛ t'i ye, i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 bɛ ye. Donc mɔgɔw an ye a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔw tɛ wagati di u yɛrɛ ma ka u consacrer nin baara in kan. Donc o gɛlɛya kɔni bɛ an kan, an mago bɛ hali bi mɔgɔw ka se an ma, mɔgɔw ka an ɲini ka an bɛ baara min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la, parce que ŋaniya fila tɛ an na ka se ka Mali dɔn, ka se ka Mali minɛ, ka se ka Mali sankɔrɔta. Donc an bolo o kɔni bɛ tɛmɛ ni jamana yɛrɛ sigilen don guloma minnu kan, olu ka ɲini k'u dɔn. Donc an b'o baara kan, o baara fɛnɛ an na se jɛkuluba wɛrɛw ma, ni o société civile jɛkuluw ye, an b'o jɛkuluw kɔnɔna la. Donc hymne national baara min n'an bɛ k'o kɛ, o b'a to an da tɛ se ka bɔ jamana jɔko la. Donc surtout na société civile kɔnɔna la, ani société civile mɔgɔw bɛ baara, an bɛ ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye plateforme des jeunes leaders de la société civile ye, an bɛ ka baaraw caman kɛ. A baara caman kɔni an ka jɔyɔrɔba ye a tɔn ninnu kɔnɔna la, o ye maliyɛn bɛ Mali dɔn cogo min na, ani maliyɛn bɛ se ka Mali kanu cogo min na. Donc an b'o baaraw kan hali bi, an bɛ o baaraw bɛ ka continuer. D'accord. O kumana n b'a fɔ halisa Ala ka ko tɔ Ala ka o nɔgɔya. Monsieur Koba, n bɛna e fan fɛ, an bɛna an ka ɲininkaliw ni ka olu daminɛ. An y'a ye sɔrɔ an ka Faba Jabaranin na ni o ye ORTM ye, communiqué bilala k'a fɔ ko fɛn min ye Ivoirien ka an bɛ se k'a fɔ mercenaires ou an bɛ se k'a fɔ ko soldats de, olu kɔni u garasiyera an ka jamana ɲɛmaa fɛ k'a jira k'a fɔ ko yafa kɛra u ma. Awa an bɛɛ y'a ye, yala e hakilina ye mun ye nin na? Bon ne ka miirina ye mun ye nin ko la, a kɛra fiɲɛ duman de ye Mali ni Côte d'Ivoire ma, parce que n'i ye ko taabolo lajɛ, ko kɛcogo de transition autorités tɔɔrɔ a y'u degun kosɛbɛ, parce que u tun b'a fɛ ka anw de jalaki k'a sɔrɔ Mali de tun jo don. Donc fili de yɛra Ivoirien fan fɛ, parce que yanni i bɛ u bilali ko kuma fɔ, u nana an cogoya min na an kan k'an da don fana na, parce que u bɛna don min u nana juillet kalo tile 10 a bɛnna ni seliba ye. Bon u kun kɔnɔna na u nana, u natɔ la olu nana avion wɛrɛ la, avion wɛrɛ bɛ yen maramafɛnw tun b'o kɔnɔ. B'u ka nali version kɛlɛ ma fɔ a la, kuma kɛlɛ ma fɔ a la. Dɔw ko u nana Ivoiriens ka sɔrɔdasiw de dɛmɛ u ka baara la, sɔrɔdasi minnu bɛ Mopti ani Tombouctou. Allemand fana ko n'u ka ministre de la défense n'o ye Christine Lambrecht, o ko k'u nana Bundeswehr de Togo la, Allemand ka contingent bɛ MINUSMA la, k'u nana o Togo la na dɛmɛ. Après SAS n'o ye Sahel Service Aviation, olu fana tɔgɔ fɔra la. Fɛn jɛkulu dɔ fana bɛ ko ITE, olu fana tɔgɔ fɔra. Donc kuma jɔnjɔn kɛlɛ ma se ka fɔ a la. Finalement Ivoiriens yɛrɛ y'a essayé daminɛ na k'a kɛ comme si olu t'a kalama, olu t'a ko kalama. Après Olivier Salgado ni an y'a gɛn, n'o tun ye MINUSMA ka lasigiden ye, o ka kuma ani conseil de sécurité ka kuma ma kɛ kelen ye. U ka passeport k'a yɛrɛ ko coiffeur, charpentier, menuisier, maçon, cuisinier,
o tɛ babu jɔlen o ma garanti donc o fana Mali autorité fana ko comme a ko bɛ tan an b'u minɛ ka t'u datugu fɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ɲɛ ka dugu na ala kun jumɛn na parce que i b'a dɔn an bɛ jamana mun na jamana in bɛ kɛlɛ la a bɛ san 10 bɔ jamana min bɛ kɛlɛ la a bɛ san 10 bɔ autorité mɔgɔw u ɲɛ bɛ lakana la kosɛbɛ fɛn fɛn ye lakana ye u b'u janto o la kosɛbɛ mun ye sécurité ko ye u tɛ tulonkɛ u tɛ musalaka n'o ye prévu nana yɔrɔ jumɛn Sunjata kan a ta kɛlɛ bɛɛ y'a ye an ka sɔrɔdasiw cɛsiri cogoya min na ka nin kɛlɛ kɛ donc ninnu nacogo o de kɛra fili ye parce que u ko ko fɔlɔ olu tun bɛ rotation kɛ ka na olu bɛ rotation kɛ n'i y'a siɲɛ 9 ye donc Mali autorités k'u ma ko mais Mali tɛ jamana ye bɛɛ bɛ n'i ka samara jɔsi jamana mun na ka continuer dɔw yɛrɛ bɛna aéroport la k'u sen jɔsi ka taa u ko ko o de banna o tɛ kɛ tuguni sika wɛrɛ ye mun ye fɛn fɛn bɛ transition jalaki u bɛɛ sigilen bɛ Abidjan de n tɛna don détail bɛɛ la ni ye cɛma Ibɛri ye i bɛ mɔgɔ ye mun bɛ transition contre la ni ye Aneya Kamara ye i bɛ mɔgɔ ye mun bɛ transition contre la parce que Aneya Kamara yɛrɛ ye communiqué kɛ waati dɔ la a yɛrɛ kumana k'a fɔ qu'à partir de février 2022 ale de jamana ɲɛmɔgɔ donc i bɛ ka denkɛ Karim Keita fana bɛ yen ani mɔgɔ wɛrɛw donc n'i y'o jateminɛ donc a ka kan ninnu ka sɛgɛsɛgɛ parce que a bɛ se ka kɛ ninnu bɛ na sisan u bɛ Mali garde fini don u bɛ Mali police fini don u bɛ Mali sɔrɔdasi fini manifestation bɛ kɛ dɔrɔn u b'u to jama tora dɔrɔn kisɛ ci mɔgɔw la u b'a fɔ ko transition de sɔrɔdasiw ni policiers la u ka bugu ci maliyɛnw na a bɛna wolo mun na ala dɔrɔn de b'a dɔn donc o bɛɛ kɛlen kɔfɛ an ka autorité mɔgɔw ko bon nin ko bɛ cogoya min na an b'a bila sariya ka bolo kan kiri ka bolo kan o ka kiri donc an tora o hukumu de kɔnɔna na ni Togo président Faure Yasumbe a ye a ka ministre des affaires étrangères bila ka na Robert Dusi kuma bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na a yɛrɛ nana yan don dɔ la sufɛ ka segin yanni a ka na o don visite officielle donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ a ka ŋaniya tun ye solution ka sɔrɔ bon Mali autorité colonel Assimi Goïta ani premier ministre Choguel Kolome u b'o baaraw la Alassane bɛ mun kɛ a bɛ taa n'a kuma ye Bruxelles a bɛ taa n'a kuma ye Paris Macron fɛ bon o de y'an ka autorité tɔɔrɔ parce que an ni France tɛ ɲɔgɔn kan fɔ parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ ko France ka kɛwalew an ka jamana ninnu na wale cɛjugu de don et puis farafin ko de don farafin jamana fila de bɛ ɲɔgɔn na n'a bɛ ɲɛnabɔ a kan ka ɲɛnabɔ farafin capital dɔ la o de ka kan donc o hukumu kɔnɔna u y'u tɔ la tuguni Alassane ni la Guinée Bissau tɛgɛrɛ dɔnna ye Umaru Sisoko Embaló Souleymane Kɔnɔfuruba ye u ka ɲɛmɔgɔ ye u taara n'a kuma ye conseil de sécurité la ka taa kuma fɔ Antonio Guterres ye o wɔɔrɔla mun na Abdoulaye Maïga n'o ye premier ministre par intérim ye a waati ni o ye ministre d'état ye bi ministre de l'administration territoriale o y'a yira a ka discours la o y'a yira k'a fɔ a tɛ kɛ ten a y'u jaabi ko ɲuman de la mais sisan comme u y'a faamu k'a fɔ ko nin problème tɛ se ka ɲɛnabɔ ni farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ tɛ donc u nana finalement u nana kuma ye aw ma ye o dɔn Tɛnɛ Birama Watara photocopie n'o ye ministre de la défense n'o ye Alassane dɔgɔnin yɛrɛ yɛrɛ a wolo dɔgɔnin o nana ye Fidèle Sarasoro n'o y'a ka chef de cabinet o nana ye donc Robert Dussé n'o ye Togo ministre des affaires étrangères o faral'u y'u kan u nana yanni olu ka na président dɔw nana a ma ɲɛnabɔ Adama Barrow nana n'o ye Gambie président Nana Akufo-Addo o nana n'o ye Ghana ɲɛmɔgɔ ye o kɔfɛ Julius Maada Bio n'o ye Sierra Leone président o fana nana donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko in kun gɛlɛyara kosɛbɛ mais ninnu ka nali a n'u ye kuma fɔ cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko ni problème tɛ se ka ɲɛnabɔ ni bɛn ma ni kɛlɛya ma kɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ donc o hukumu de kɔnɔna na u kirila u kurilen an ka sariyatigiw y'u condamné 20 ans d'emprisonnement muso saba mun k'u libérera pour des raisons humanitaires olu ta kɛra par contumace avec 2 millions de francs CFA d'amende chacun donc muso ta kɛra je crois million temps parce que olu jugeur olu ma sɔn ka na tribunal la donc o kɛlen kɔfɛ an ka président fana ko bon comme a ko kɛra u bɛ gracier u ka tu u ka yɔrɔ la donc o bɛ mun de kɔfɔ o la 20 ans d'emprisonnement ko kuma banna non je crois que kuma banna le président est fait gracier parce qu'il est le président du conseil supérieur de la magistrature donc n'ale u gracier ka ban o y'o bannen mais ne bɛ fɛ ka mun fɔ yanni ka bɔ kuma na parce que kuma ma ɲi mɔgɔ kelen ta ne bɛ fɛ ka mun fɔ teliya la n'i ye Mali ni Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ jamana kelen de don u ka yɔrɔ dɔ bɛ Poro n'i taara yen i bɛ Senufo Mali i bɛ Senufo kan di u ka yɔrɔ dɔ bɛ ko Cologo n'i taara Senufo kan de bɛ u ka yɔrɔ dɔ bɛ ko Worodugu Senufo kan de bɛ n'i nana an fɛ Kɛnɛdugu ani Kaboyila ani Folona Senufo kan de fana bɛ fo yen donc Mali ni Côte d'Ivoire balimaya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ dugu dɔw yɛrɛ la tilalen don i bɛ taa sɔrɔ fan dɔ bɛ Mali la fan dɔ bɛ Côte d'Ivoire fɛ mais donc faamuyali kɛla sisan a yɛrɛ k'a fɔ barajuru kelen de b'an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ jamana kelenw de don donc ni nin sugu kɛra dɔrɔn dorénavant ni nin sugu kɛra dɔrɔn aw ka sigi
yiri sunkɔrɔ ka kuma kɛ k'a ban mɔgɔ wɛrɛw kan'u sen to a la aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ aw ka donc nin b'o de kofɔ nin b'a yira fana k'a fɔ ko Mali kɛra jamana ye jamanaw bɛɛ bɛna bonya désormais o b'a yira ka fɔ hali ni siɲɛ wɛrɛ n'a ko bɛ maa min kɔnɔ o b'i hakili to i yɛrɛ la an ka jamana ɲɛma a y'a yira ka fɔ ko fininɔgɔ a bɛ ko sokɔnɔ de donc farafinna mana kɛ cogo o cogo a ka kan anw de ka jɛ ka sigi an ka kuma an ka jamana ale tɔgɔ la Monsieur Kante e hakilina ye jumɛn ye bon hakilina min bɛ ne na grand frère ye a walawala ni an ka jamana ye kuma jamana don ni ko kuma sigikafɔ jamana don bɛn jamana don ni ye anw ni Côte d'Ivoire fɛnɛ lajɛ an bɛɛ ye jamana kelen an bɛɛ ye dugukoloba kelen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ an bɛ frontière la an bɛ an ka jamanaden caman fɛnɛ taara sigi Côte d'Ivoire depuis lawalew la donc an bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fɛnw gulonnen don ɲɔgɔn na donc n'i y'o jateminɛ o jamanaw ti jamana ye jamana minnu kan ka bila ɲɔgɔn na mais ni anw bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ min ni a bɛ san 10 bɔ ni o ye terrorisme kɛlɛ ye o bɛ anw kan an kelen bɛ ka an kɔ da o la o kelen bɛ k'an sɛgɛn donc ni o nana o terrorisme kɛlɛ nana fɔ ka an ka jamana yɛrɛ sigi senw fɛnɛ ka nɔ bila a bɛɛ la dɔw wolokotora dɔw bɔr'u cogo la o nana an tɛna se camancɛ fanga kɔnɔna la donc n'an b'o camancɛ fanga kɔnɔ laɲini min bɛ anw na fɔlɔ bi an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw na o ye basigi bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ni basigi nana an ma sɔrɔ k'a ɲɛsin taaɲɛ ma ni o ye développement ye bon maintenant ni o ye lakana ko min bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ jamana ɲɛma bi lakana dɔnbagaw don ni mɔgɔ nana don o jamana kɔnɔ ni maramafɛnw ye a tigi ma yamaruya diyagoya de don a tigi fɛnɛ ka a kuma bɛ caya diyagoya a tigi ka a ka se ka minɛ k'a don bɛrɛ la k'a ɲini k'a dɔn a nana kun min na donc je crois o de baara kɛra donc an sigilen kun don ni nin fɛnɛ ye parce que réellement grand frère y'a fɔ ni ko kuma ka se k'a ta ka taa yaala fɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka taa jamana wɛrɛw da don a la an bɛ se ka nin fɔ ka bɛn min fili bɛ yɔrɔ minnu na n filila nin yɔrɔ la a ma bɛn donc an b'o filiw bɛ fɔ an bɛ bɛn an bɛ nin ko tun bɛ ban depuis a wagati bon ni olu ma se ka kɛ fɔ kumaw cayara ka mɔgɔ wɛrɛw da don a la ka na ko gɛlɛya donc an ka jamana dun an bɛ fɛn dɔ kan bi ni o ye parce que gɛlɛya dɔw de bɛ an kan gɛlɛya dɔw fɛnɛ de y'an lase yan bi an bɛ camancɛ fanga min na an bɛ fɛ ka vraiment ka belebele bɔ gɛlɛya ninnu na donc o belebele bɔ gɛlɛya ninnu na olu ti taa taabolo kura dɔw kɔ o ti taa ni hakilina kura dɔw ye ni hakilina kura dɔw tɛ o dɔ ye ka jamana ka se ka nin kura don jamana na ni ko i bɛ nin kura don jamana a ti taa sariya kɔ sariya jɔ senba bɛ a la donc ni ye hali an ka constitution lajɛ sariya jɔyɔrɔba bɛ an ka fangaba b'u bolo sariyatigiw bolo parce que u jɔyɔrɔ ka bon jamanajɔ la donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a lajɛ a jateminɛ k'a fɔ du fait k'an bɛ nin taabolo de kan donc a y'a to u tɛ se ka minɛ ka bila ten a y'u di sariyatigiw ma olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ donc olu ka sɛgɛsɛgɛli de nana nin wagati ta donc wagati kɔnɔna la négociation politique ni fɛnw kɛra mais président tun tɛ se ka u labila du fait que a y'u di justice ma n'an ko k'an bɛ jamana kura de fɛ an mago bɛ taabolo kuraw de la président tɛ se ka juge t'u ka baara la sariyatigiw t'u ka baara la k'a bɛ taa u ka mɔgɔ fɛnɛ minɛ u bolo o fɛnɛ ye dɔgɔyalima de ye n'an bɛ fɛ ka Mali kura jɔ donc o baara de tun bɛ sen na donc hakili la jugew ye sariyatigiw y'o baara de kuncɛ o don olu kɔni y'u ka baara kɛ a kɛcogo la u y'u ka ɲangili fɛnɛ kɛ a kɛcogo la donc o y'olu dan ye maintenant an ka jamana fɛnɛ sariya bulonba ye fanga de di jamana ɲɛmɔgɔ ma ko jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ bɛ se ka mɔgɔw bila mɔgɔ kasodenw bila kasoden min ka d'a ye a bɛ se k'o bila san kɔnɔ san o san ni san bɛ yɛlɛma a yamara bɛ président bolo a ka se k'o baara kɛ wagati ma fɔ a la mais généralement san yɛlɛmaw de la an ka présidents bɛ a kɛ donc a dilen a sariya de don fanga de don a dilen don président de ma donc président fɛnɛ ye o de fanga in ta k'o labaara o labaarali de nana ni o labilali ye donc ne hakili la ko kɔni a bɛɛ kɛra a kɛra sariya kɔnɔ bon an mago tun b'o de la parce que ni ninnu fɛnɛ kun taara tan u bila tan jamanadenw a bɛ ɲugun don an yɛrɛ la a bɛ hakilina caman bila an kunkolo la an ye mɔgɔ minnu minɛ ko bingalikɛlaw don u bɛ fɛ k'an ka jamana ɲagami ka di an ma n'olu minɛna n'olu bilala ka sɔrɔ o ko ma walawala o ko ma se a dan na sariya fɛ
a bɛ na ni fɛn dɔ ye président ni a nɔfɛmɔgɔw tun bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ ka siran o de la jamanadenw fana kun sigilen don ka u lajɛ u bɛ na nin ko in kɛ cogo min na kura a kɛra a kɛcogo la jamanadenw y'u yɛrɛ sɔrɔ nin ko kɔnɔna la parce que a bɛɛ kɛra sariya kɔnɔ a bɛɛ kɛra a kɛcogo la donc an bɛ a ɲini hali bi anw ni jamana ɲɛmɔgɔw du fait que hali le 22 décembre u nana ka na mémorandum min signé o bɛɛ kun ye bɛn bɛ se ka to an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nin ko in kɔni kɛra mais bɛn ka to an ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya ka to an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛ i komi an ka ja ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ne hakili la o fana baara bɛ sen arankiniw ka bɔ yen o ka bɔ yen o de bɛna ni an fana jamana ninnu ka taga ɲɛ ye anw ye jamana min ye ba don mɔgɔ jamanaw ka kolonso ɲɔgɔn na an ye ba don o la kabi an ka constitution kɔnɔ an ye titre yɛrɛ consacré a kama ko anw pɛrɛnnen don ka hali ka jɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔ kɔ farafinna jamanaw bɛ se ka kolonso ɲɔgɔn na cogo min donc anw ye bɛn jamana de ye anw ye jamana min bɛ farafinna ka taga ɲɛ ko la jamana min bɛ farafinna ka kelenya kɛlɛ la donc anw ti ban an ni mɔgɔ ka jɛ ma mais a ka kɛ bonya kɔnɔna la a ka kɛ ko tun bɛ kɛ cogo min a kana kɛ ten a ka kɛ parce que an bɛ taabolo kuraw de b'an bolo an bɛ fɛ ka Mali in jɔ a jɔsenw kan o ɲana n bɛ segin ka na monsieur Koba an y'a ye k'a fɔ togolaw ka jamana ɲɛma ale kɔni bɔra an ka faba kɔnɔ yan nɔ janvier kalo tile 4 tɛmɛnen a bɔra yan dɔrɔn a y'i kunda Côte d'Ivoire fɛnɛ kan ani Ivoirien ka jamana ɲɛma a n'o fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o tile dama dama de kɔfɛ dɔrɔn nin ko in fɛnɛ kɛra an bɛ se k'a fɔ ko u jamakan don wa u jamakan de don parce que ne y'a fɔ cogoya min kabini babu daminɛ ko kɛcogoya de ye maliyɛnw tɔɔrɔ donc fort nalen yan a tun tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni Côte d'Ivoire tɛ donc a bɔra yan ni an ka président ye ɲɔgɔn ye u ye kuma minnu fɔ parce que kuma bɛɛ tɛ fɔ kunnafonidilaw ma kuma fanba dɔ bɛ fɔ a bɛ fɔ minnu ma les rumeurs les trucs de coulisses et les discussions de coulisses an tɛ bulu dɔw kalama donc a bɔra yan dɔrɔn a y'i ɲɛsin Côte d'Ivoire ma a taara ni Alassane ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye Alassane yɛrɛ tun bɛ yɛlɛ la Alassane tun bɛ ka suurini kɛ donc ne y'a faamuya k'a fɔ kibaru duman de bɛ ka fɔ Alassane nin a bɔlen kɔfɛ Mali la parce que il me semble que nin y'a fɔ cogoya min mémorandum signé na donc Assimi n'o y'an ka président ye n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ o y'a fɛla f'u ye donc n bɛ fɛ ka mun fara a kan teliya la bonya bɛ bonya ma segi bɛ Mali ye jamanaba de ye fɔlɔ yɛrɛ fa n'o ye Ɲasumbe Yadema ye a y'i da don kɛlɛ caman na Mali yɛrɛ fɛnɛ Mali y'i da don kɛlɛ caman na ne tɛna don détail bɛɛ la ka Maroc ni Algérie to kɛlɛ la à propos du Tunduf Modibo Keita ye Ben Bella wele a ye Mohamed V wele kɛlɛ nana kuncɛ Bamakɔ yan ten tuma min na Kadhafi ni Hissène Habré tun bɛ ɲɔgɔn na Tchad ni Libye u ka yɔrɔ dɔ bɛ ko Bandauzu tun bɛ ka kɛlɛ k'o nɔfɛ général Moussa Traoré n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Ala ka lahara sɔn suma ye Modibo Keita fana Ala ka lahara sɔn suma ye donc a y'u wele ka na Hissène Habré ni Kadhafi nan'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye donc ka Sénégal ni Mauritanie fana kɛlɛ la Moussa Traoré kelen kelen a ye général Abdoulaye Wologuin bila ka taa Mauritanie ani Sénégal a ka taa Mauritanie a ka kuma Mawuya Ould Sidame Taya fɛ a ka taa Sénégal a ka kuma Abdou Diouf fɛ kɛlɛ bɛ se ka ban cogoya min na hali Alpha tile la an y'a ye Congo Brazza u ka mankan na Alpha bolila ka taa kɛlɛ in bɛ se ka ban cogoya min na tuma na Pascal Lissouba Zulu les milices Zulu de Pascal Lissouba ani les milices Kobara de Sassou Nguesso tun bɛ ɲɔgɔn na waati min Alpha y'i da don kɛlɛ la Guinée Bissau Ansoumana Mané n'o tun ye chef rebelle dɔ ani Nino Vera n'o tun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye parce que Ansoumana Mané tun y'a ka général dɔ o tun burutira donc a kumana olu ni ɲɔgɔn cɛ donc c'est pour dire que Mali filɛ nin ni nin sugu kɛra Mali y'a fanba fɔ de parce que hali Abdou Blondin bɛ yen n'o tun y'an ka ministre des affaires étrangères ayi Nations Unies mɔgɔw y'a bila ka taa Angola a y'i da don Angola kɛlɛ la kosɛbɛ kɛlɛ yɛrɛ bantuma malheureusement a ye accident d'avion dɔ kɛ a tɔɔra la donc pour vous dire que Mali fana ye jamana hali ATT taara Centrafrique ka taa kuma fɛn Ange Félix Patasse Ala ka hinɛ a la n'o tun ye président ani Anicet capitaine Anicet Sole n'o tun ye chef mamurutilen de Sɔrɔdasi ka taa kuma ninnu ɲɔgɔn cɛ k'o kɛlɛ ban donc ni bi jamana wɛrɛ nana ka na i da don Mali ni jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ farafin jamana wɛrɛ je pense que o ye tare de mais o b'a jira k'a fɔ ko Mali ye jamanaba de ye Mali ye jamana tilennen de ye o de kosɔn mɔgɔw bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ ko Mali isolé Mali ma deli ka isolé Mali ma deli ka ni yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko Mali ma deli ka isolé Mali tɛna isolé le Mali n'a jamais été isolé ka ta transition na ka na bila bi la don o don jamana ɲɛmɔgɔw bɛ na yan don o don an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw la an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop a ye taa ka segin joli kɛ an ka premier ministre docteur Choguel Maïga a ye taa ko joli kɛ hali kɔsɛbɛ a taara Brésil Lula Syrien président Lula Inacio da Silva o tun ye Assimi invité Assimi Choguel bila ka taa donc y'a dɔn jamana kɔni isolé len tɛ voilà
o isolé tɛ voilà monsieur Kanté yala e fɛla ye monsieur Kobata ya oui ne ni kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka a fɔ ko Mali kɔni réellement Mali ye jamana min ni an ka sigi ka kuma ani an ka bɛn Mali y'o jamana ye duti tɛ o la o kɔfɛ ni ye Togo président ka nin baara lajɛ ale a da don o yɔrɔ la sisan ka nin ye bonyamasegi don mais ne bɛ min fara a ta kan o ye an ni Togo président sera ka nin baara min kɛ ka se nin ma nin baara in ka continuer parce que furuku bɛ Mali ni an dafɛ jamana wɛrɛ fɛnɛ cɛ min tɛ Côte d'Ivoire ye ni o ye Niger ye tu sais que an tɛ se ka an bɛ gɛlɛya dɔw bɛ an kan olu gɛlɛya ninnu ni o gɛlɛyaba fɔlɔ ye lakanabaliya gɛlɛya ye donc an ni jamana minnu bɛ danbɔ frontière la o jamana ninnu ni an n'olu ma bɛn ni an n'olu ma kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka renseignements di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛlɛ in kɛ a kɛlɛ ma nɔgɔ a bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye donc a ka baara in ka continuer a sera ka nin baara min kɛ a ka continuer a ka kumaɲɔgɔnya kɛ an ni Niger fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an farafin jamana dama don an taabolow ye kelen ye an ka laɲiniw ye kelen ye donc o fɛnɛ pour que an ni Côte d'Ivoire ta kɛra cogo min na nin kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛw kana kɛ parce que memorandum signera o de kama donc an ni Niger fɛnɛ ka se ka fɔ ka bɛnw kɛ an ni Sahel jamana tɔ minnu fɛnɛ bɛ yen n'an bɛ danbɔw kɛ an ka se ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka mɔgɔ dɔw tun b'a kɔkɔrɔ minnu tun bɛ hakilinaw ta kɔfɛ ka na a baara kɛ ka wari fɛnɛ bɔ u kun ka baara kɛ olu ka bɔ a la an yɛrɛ dama k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kɔnɔna la an bɛ se ka Sahel lakana cogo min na ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔ kelen tɛ se jamana kelen tɛ se donc ne bɛ o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka continuer a ka médiation in fɛ ka jamana wɛrɛw don a la jamana wɛrɛw ka kolonso a la pour que baaraw ka taa ni ɲɔgɔn ye. Bon bɛ se ka mun fara ale ta kan joona bɔrɔ kɔnɔ dɔn de da ka di ɲɔ la Ivoiriens ni Maliens u y'a faamu k'a fɔ kɛlɛ wɛrɛ bɛ yen mun tɛ mercenaire ko di parce que a y'a fɔ cogoya min na an bɛ terrorisme de la an bɛ guerre asymétrique de la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ terrorisme c'est transnational c'est-à-dire que u bɛ bɔ Niger ka na tiɲɛni kɛ Mali la ka bɔ Mali la ka taa tiɲɛni kɛ Burkina u bɛ bɔ Burkina ka taa tiɲɛni kɛ Togo u bɛ bɔ Burkina ka taa tiɲɛni kɛ Benin kɔsa in na a bɛ fɔ minnu ma pays côtiers n'u ye Badayan Kɔgɔjiyanfan jamanaw u y'a faamuya k'a fɔ ko gɛrɛntɛ bɛ ka gɛrɛ u la parce que u ye attaque caman kɛ Benin u ye attaque caman kɛ Togo o de kosɔn don il y a eu l'initiative Dakar a fɔra ko sɔrɔdasi 10,000 bɛna déployer zone ninnu na ka na jamana ninnu dɛmɛ minnu bɛ kɛlɛ la donc nin b'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ni Mali u y'a faamuya k'a fɔ terrorisme de kan ka kɛlɛ donc n hakili la Burkina b'o dynamique de kan d'ailleurs Mali ni Burkina yɛrɛ u bɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ hali o don ne y'u ka documentaire lajɛ Mali sɔrɔdasiw ani Burkina sɔrɔdasiw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu dɔ la ko Seba u y'u ka fɛnw kuncɛ vraiment c'était tellement bon c'est à dire yɛrɛ b'a dɔn f'i bɛ i nimisi bɛ wasa quoi donc ne b'a bolo jamanaw u y'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ mun kan ka kɛ o ye nin kɛlɛ de parce que tant que ni sécurité ma na musow tɛ se ka taa sugu la k'u bɛ taa nanfɛnw feere cɛw tɛ se ka taa ba la k'u bɛ taa mɔni kɛ denmisɛnninw tɛ se ka taa école la école joli datugulen don maître joli bɛ yen u tɛ se ka taa denmisɛnninw kalan donc n'i ye o bɛɛ jateminɛ fɛn bɛɛ jɔlen don donc lakana in fo de ka sabati lakana in tɛ se ka sabati fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an farafin jamana damaw ka nin kɛlɛ kɛ sinon mɔgɔ wɛrɛ tɛna nin kɛlɛ k'an nɔfɛ la preuve Serval Barkhane Takuba u ma se ka fɛn ɲɛ an ye u y'u ka kasaw kuru ka taa n'u sen fila ye k'an a tɔ an bolo yan a kɛra ten tɔ monsieur Kanté n bɛna e fan fɛ alamisa tɛmɛnen na an ka jamana ɲɛmaa n'o kolonɛla Asimi Goyita ye a ye Bamakɔ tu tigɛbɔ fo ka taga se an ka diinɛ tigilamɔgɔw ni lalatigiw ma a y'olu bisimila kulubakaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ daga yɔrɔ la yen a kumana fɛn caman kan kalanko gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ nin wagati in na a y'i da don a caman na a ka nin kuma in bɛɛ kɔnɔna la e sera ka mun de t'a la merci jamana ɲɛmɔgɔ ye an ka laadatigiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni société civile ɲɛmɔgɔw a y'u bisimila o ye fɛn ye laada don an fɛ yan a bɛ san 10 bɔ bi san o san président jamana ɲɛmɔgɔw bɛ nin de kɛ u bɛ nin mɔgɔ ninnu u b'u invité k'u reçoit ka kuma di u ma
o hakilina ye min ye hakilina min b'u la jamana bɛ ka mara cogo min na hakilina min b'u la ni o ye ka hakilina di jamana ɲɛmɔgɔw ma jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na lahala minnu na k'o ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna ani ka tila ka conseil d'u ma ka taabolo minnu ka di olu yɛrɛ ye k'o ɲɛf'u ɲɛna président fana bɛ jamana fana lahala fana f'u ɲɛna ani fɛɛrɛ min b'a bolo k'o fana f'u ɲɛna donc fɛn do fɛn min bɛ kɛ san o san n'i ye ɲinanta in lajɛ i b'a ye k'a fɔ président ka ne ye min ta président ka kuma kɔnɔna la n ye min ta fɔlɔ minnu taara ni société civile ni laadatigiw ka kumaw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ ko sɔnnen don a ma ko jamana bɛ taabolo min na bi taabolo min ni a kan ka fo a kan ka dɛmɛ parce que jamana in an bɛ yɔrɔ min na bi n'an m'a dɛmɛ ka bɔ nin kɔnɔ ni ko wɛrɛ donn'a kɔrɔ an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲini parce que an bɛ an dan na ni donc an bɛɛ jagoyalen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ kan ni baara kɛcogo ɲuman kan an ka se ka bɔ nin wagati kunkurunin kɔnɔna la donc jamana ɲɛmɔgɔ ka discours la a ko a ka kuma ka ni ninnu ka sigikafɔ la a ko ne kuma min t'a kɔnɔ kumaba 3 don a ko jamana bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min na ko o kɛlɛ ye kɔni olu bɛ o de kan olu bolo bibi na o ye jamanadenw ka laɲini de ye donc o yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ko o bɛ kɛ fo ka taa se a dan na n'u dɛmɛna o baara la o ye fɛn fɔlɔ ye a ko filanan fɛnɛ o ye jamana ni ani minnu bɛ jɛɲɔgɔnya la jamana bɛ fɛ ka jɛɲɔgɔnya minnu kɛ bolodiɲɔgɔnya minnu kɛ ko bolodiɲɔgɔnyaw la ko mɔgɔ wɛrɛ Mali de bɛ o décider maliyɛnw de bɛ a fɔ ani nin bɛ jɛ ani nin bɛ se ka nin baara kɛ ani nin bɛ se ka nin baara kɛ foyi tɛ wajibiya an kan donc a ye o fɛnɛ fɔ k'o farafansiya parce que o fɛnɛ ye jamanadenw ka laɲiniba ye o fɛnɛ kɔfɛ a ko jamana bɛ hakilina ta bi jamana bɛ fɛn o fɛn kɛ bi o fɛnw a bɛ kɛ ni a fɛnw kɛli a bɛ kɛ ni jamanadenw hakilina de a bɛ kɛ ni fɛn ye fɛn min ni a bɛ jamanadenw nafa fɛn o fɛn tɛ jamanadenw nafa k'olu tɛ de o la donc fɛn o fɛn bɛ kɛ bi olu fɛ o ye ka jamana in ka se ka jamanadenw hakilina u sago ka se k'o kɛ donc ni fɛnba 3 kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ lakana ko bɛ a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ lakana ko bɛ gunda min kan olu yɛrɛ ye cɛsiri minnu kɛ ka minɛn kura minnu san ani u kelen fɔlɔ jamaba tun bɛ yan Faransi tun bɛ yan jamana wɛrɛw tun bɛ yan mais bi ko olu yɛrɛ kelen de bɛ ka taa u ka baaraw kɛ o baaraw kɛli fɛnɛ na k'u ye dankari bingalikɛlaw la bingalikɛla caman na minɛn kuraw sɔrɔla formation bɛ ka kɛ mɔgɔ kuraw bɛ ka ta donc a y'o baara taabolo a y'o ɲɛfɔ u ɲɛna ka tila k'a fɔ ko a yɛrɛ fɛnɛ sigilen don a kan ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ni o ye bɛɛ bɛ ka gɛlɛya min fɔ an bɛɛ sɔnn'a ma k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen donc o gɛlɛyaw a ko gouvernement fɛnɛ b'i se kɛ a ye fɛn caman fɔ malo sugaro o ye gouvernement ye fɛɛrɛ minnu kɛ ka wari minnu don u musakaw la pour que a ka se ka nɔgɔya jamanadenw ma ka se carburant ko ma a ye o fɛnɛ fɔ gouvernement ye musaka min don o la ani mɔgɔw ka sarako baarakɛlaw ka sarako gouvernement ye baarakɛlaw bɛɛ ka ni a bɛ fɔ o ma ko harmonisation du salaire ka baarakɛlaw ka sara i bɛ baara la ni papier min ni diplôme min ye o diplôme o saraw ka kɛ kelen ye prime kɔni tɛ kelen ye mais saraw ka kɛ kelen ye donc ko o kɛlɛ ko bɛ na ni fɛn min b'a to syndicat ka kɛlɛ bɛ dɔgɔya mankan bɛ dɔgɔya jamanadenw bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ jamana la jamanadenw bɛ baara la bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ jamana la ni nin taabolo ye donc a ye nin fɛnbaw de fɔ donc fɛnw don bi na fɛn minnu ni an bɛɛ bɛ an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la bon ni kuma lasurunyana i b'a ye k'a fɔ ni kɛwale ni nin baara taabolo minnu bɛ yen gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔ an sɔnnen don a ma k'a fɔ an ye laɲini kɛ jamana ka taabolo ka falen an ka se ka jamana sɔrɔ jamana min bɛna wuli k'i jɔ tiɲɛ kan ka se ka malidenw nafa mais a taabolo la gɛlɛya minnu bɛ a la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ale yɛrɛ ko mɔgɔ caman tɛ k'i ka baara kɛ a kɛcogo la donc an sɔnnen don a mɔgɔ minnu tɛ k'u ka baara kɛ a kɛcogo la anw bɛ fɛ bi anw ko taabolo kura de donc o mɔgɔw ka se ka ɲangeli ka kɛ sisan a wagati la donc ɲangeli in ka caya ɲangeli kana bɔ mɔgɔw kana tɔmɔ ka ɲangeli kɛ ni o ye yuruguyurugu ɲangeliw ye ni o ye hali lakana na bi mɔgɔw bɛ yen bi na lakana se k'a fɔ ko lakana sabatira o dɔ kɛra belebele kɛra mais a tɔba bɛ yen donc minnu bɛ yen hali lakana ko ni a minɛn b'u bolo u bɛ a baara la ni an bɛ a ye k'a fɔ bi gɛlɛya dɔw bɛ kɛ bingali dɔw bɛ kɛ tenitigiw kan
ani i taa ye civil yɛrɛ fɛnɛ village bingali dɔw bi ka taa ko u ka hali bi u bɛ taa weleliw kɛ a bɛ fɔ ko an ka mɔgɔw ka suma ka taa u dɛmɛ o gɛlɛyaw bɛ yen bi mais ɲangeliw kan ka kɛ olu yɛrɛ fɛnɛ min bɛ a baara la n'u bɛ lakana baara la ɲangeli ka kɛ yen ni min kan ka bɔ a place la o ka bɔ yen ni min kan ka bɔ min kɔnɔ o ka bɔ yen donc o ɲangeliw ni olu ma kɛ an tɛ se ka Mali kura in sɔrɔ donc o fɛnɛ kɔfɛ kumaɲɔgɔnya ka caya kumaɲɔgɔnya ale yɛrɛ fɛnɛ ka jigin a ka kuma mɔgɔw fɛ ani mɔgɔw ka kumaɲɔgɔnya jɛkuluba minnu bɛ yen an'u ka kumaɲɔgɔnya ka caya parce que jamana fɛnɛ tɛ se ka nin wagati kunkurunin ni mɔgɔ ma caya k'u bolo di ɲɔgɔn ma a tɛ ɲa mɔgɔ dama dama tɛ se k'i sigi ka jamana kunkolo minɛ ka munumunu an ti jɛ ni o ye parce que an ye bɔra de ka an yɛrɛ di mɔgɔw sara an na mɔgɔw ye kɛlɛw kɛ pour que jamana in ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ taabolo ka falen an b'a ye k'a fɔ taabolo dɔw bɛ yen hali bi o bi jamana in kɔnɔ donc an ti an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la laɲiniw kɔni dɔnnen don laɲiniw y'an ka laɲiniw ye mais kɛwale minnu bɛ ka kɛ kɛwale caman bɛ yen an tɛ an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ. Ayiwa monsieur Koba président ka discours kɔnɔ e yɛrɛ ye jumɛn t'a kɔnɔ. Ne ye mun fɔ président ka discours kɔnɔ n b'a daminɛ ni lakana sira ye n bɛ profiter aw ka plateau la kunnafoni Mali kunnafoni point TV ka tasi bloqué ka ɲɛsin sapeur pompier protection civile mɔgɔ minnu tɔɔrɔ la Marakakungo ani péage mu attaqué la Kasala parce que Marakakungo ta in a ye ne miiri janya kosɛbɛ maa minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ni maa joginna u b'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni mɔgɔ bɛ fɛ ka to ji la u b'o labɔ ni kasara wɛrɛ bɛ fɛ ka mɔgɔ sɔrɔ u bɛ dɛmɛ don ye n'a fɔra k'aw bɛ taa se o ma kɔni i y'a dɔn k'a fɔ o b'a yira k'a fɔ aw dɛsɛra de nin bɛ'u ka dɛsɛ de kofɔ donc n bɛ kuma in nɔrɔ président ka kuma na a ko gɛlɛya minnu tun bɛ yen fɔlɔ an ka sanfɛ kuluw tun tɛ se ka taa Mali fan bɛɛ lajɛlen na n'a bɛ fɔ minnu ma couloir aérien ka sababu kɛ faransi ye faransɛw de tun b'a fɔ aw kana taa nin yɔrɔ la a ye taa nin yɔrɔ la donc djihadistes tun bɛ profiter o fɛ ka taa an ka bases la ka taa sɔrɔdasi 100 sɔrɔdasi 50 k'u bolo olu na an ka sanfɛ kuluw tɛ se ka taa u secourir ka taa dɛmɛ don u ye donc a ko de dabila la o dabila la cogo di radariw sanna donc désormais an ka o sira kan an ka yɛlɛma hɔrɔnya b'an bolo donc an yɛrɛ ka sɔrɔdasiw an ka sanfɛ kuluw bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ radariw b'an bolo a ye exemple yɛrɛ ta Fafa ani Wataguna ninnu kan kɔrɔnfɛla la mɔgɔ minnu bɛ taa ani Lolowo ninnu a ye exemple ta dugu caman kan o dugu ninnu bi vraiment ara ni radariw sababu donc kɛlɛw bɛ ka fɛn kɛ kow bɛ ka sira sɔrɔ donc a y'a yira fana k'a fɔ a ye kuma dɔ fana fɔ tiɲɛ a ko minnu bɛ taa grève la impôt douane u ka a ɲɔngiri parce que o musaka dɔ bɛ kɛ ka taji san ka di sɔrɔdasiw ma o musaka dɔ bɛ kɛ ka taji san ka don avion kɔnɔ ka taji ta ka don char la u ka se ka taa banbaju ninnu kɛlɛ n'olu grève la ni musaka tɛ ka taji don fɛn ninnu na a tɛ yara a tɛ ɲɛnabɔ dɛ a kuma bɛ caya dɛ donc o mana bɔ yen a fana ye kuma dɔ fɔ mɔgɔkɔrɔba ye a ko fanga in k'ale y'a fɔ ko sifinnakaw de ka fanga don ko ni n'anw dɛmɛ ka wara la k'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo a ko olu bɛ mun ɲini mɔgɔkɔrɔbaw fɔ ka sifinnakaw dɛmɛ pour que yɛlɛma ka don jamana na yɛlɛma in ne bɛ se k'a fɔ a bɛ ka kɛ parce que magistrature concours min kɛra Kosa in na ne bɛ mɔgɔ damadɔ minnu y'a sɔrɔ jigiya foyi t'u ye Bamakɔ ah oui Abdoulaye Dambele b'a la o y'an ka denmisɛnnin sɛbɛ dɔ ye an ko i ba tɔgɔ dɔ b'a la o ye dɔgɔnɔ o ye Pɛtaka ka Bobo Douanza donc u ye concours sɔrɔ ninnu ka concours sɔrɔli de y'a to ka ne y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la yɛlɛmaw bɛ ka fɔ a bɛ ka kɛ jeune diplômé kɔkɔfeerela a ye concours sɔrɔ fo ministre y'a reçoit donc o b'a yira k'a fɔ ko ka kuma fu tɛ kuma nangi fo tɛ ka bu da réalité de bɛ ka kɛ terrain kan sisan de ko bɛ ka taa taabolo ɲuman na donc a ye yɛlɛma hɔrɔnya mun fɔ a y'o fɔ n dɔgɔnin y'a fɔ yɛlɛma hɔrɔnya a ko a tɛ taa cɛsiri kɔ i m'a ye usine dɔ bɛ ka jɔ Kucala usine dɔ jɔra Jɛma Kosa in na a bɛ sira la 200 milliards cimenterie donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛ sira mun kan o ye ka Mali ka hɔrɔnya segin Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya k'o segin a ma ka baara di sifinnakaw ma parce que n'i y'a ye djihadiste baara de tɛ donc ka baara di sifinnakaw ma ka baara di muso ma parce que ni couche fila in ce sont des couches djihadiste bɛ se k'olu de sɔrɔ joona u bɛ se k'u kunba yɛlɛma joona mais ni baara jɔlen b'olu bolo baara garantilen b'u bolo ne nana ne ko ma ko bon a ye taa nin tiɲɛni kɛ n bɛ nin dollar hakɛ d'a ma y'a dɔn u tɛna sɔn ka parce que baara b'u la mais ni baara t'u la baarakɛbaliya b'a to u bɛ sɔn ko dɔ ma donc a y'i da don o kuma dama dama na k'a yira k'a fɔ fana ko nin y'a n dɔgɔnin y'a fɔ cogo min a y'a yira k'a fɔ ko partenaire ko ye mun ye n'a ka di Mali ye Mali bɛ jɛ ni mɔgɔ mun ka d'a ye maa t'a fɔ Mali ye jɛni nin ye maa t'a fɔ Mali ye jɛni nin ye parce que mun y'a tɔɔrɔ a ko ka Mali to kɛlɛ la embargo bɛ Mali kan
kali maramafɛnw sanni an ka musaka b'a bolo mais an tɛ se ka maramafɛn san parce que n'u b'a fɔ ko karisa kana maramafɛn fɛrɛ ma a kana fɛn donc finalement maramafɛn an tun tɛ ka se ka sɔrɔ donc o bɛɛ de dabila la donc an ka autorité y'o bɛɛ de kɛlɛ mais a ye kuma kelen fɔ ne sɔnna a ka kuma kɔnɔ fanga ye jiri de ye n'an tor'u kɔ n'an tugur'u kɔ parce que jigi fana ye peuple de ye jigi ye population de n'an tor'u kɔ ne hakili an bɛ siran mun kan an bɛ siran ɲuman kan ani 14 janvier k'o kɛ journée de souveraineté o fana kɛra kunnafoni duman ye ne bolo parce que don min na embargo kɛra Mali kan maa miliyɔn 4 de bɔra ka mankati mɔgɔw bɔra Dakar mɔgɔw bɔra farafin capitale wɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ bɔra tubabu la k'a yira k'a fɔ ko c'est pas normal yani embargo yɛrɛ ka kɛ a bɛ fɔ minnu ma légitimité traditionnelle dɔw bɔra Ghana ka na dɔw bɔra Côte d'Ivoire ka na dɔw bɔra Afrique du Sud ka na u nana président lajɛ Assimi premier ministre Choguel u n'u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya u yɛrɛ nana fɛn ye u kɛlen ka fɛn u ko tiɲɛ yɛrɛ Mali man kan ni embargo ye gɛlɛya yɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔ u seginna ka taa fɔ Nana Akufo ninnu ye ani Alassane mais olu ye farafin tubabu ye olu bɛ taama olu bɛ baara kɛ ni tubabu ka consigne de donc an fana y'an cɛsiri farafin dɔw sɔnna ka tugu an kɔ tubabu tugura an kɔ nin kɛlɛ la ne yɛrɛ bɛ to ka Cameroun siyɛn dɔw lajɛ mais n'u bɛ Assimi ni Choguel tɔgɔ fɔ f'i bɛ content u ko ninnu de bɛ ka sira di farafinna ma farafinna bɛ bɔ jɔnya juru kɔnɔ cogoya min donc n'i y'a ka discours jateminɛ discours nin kɛra discours sanuman ye a ye faamuya discours de fɔ an ye k'a yira an na k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ an ka kɛlɛ de don ni kɛlɛ banna tuma min na i syndicat i bɛ se ka wuli i société civile bɛ se ka wuli mais an bɛ kɛ kɛlɛ mun na sisan bɛɛ kan k'i cɛsiri k'i ɲɛsin kɛlɛ in ma ni kɛlɛ in banna an ka fini nɔgɔ an b'a ko so je crois que a ka message a faamuyara parce que a y'a fɔ bamanankan na a y'a fɔ an ka todunkan na an b'a faamuya cogoya min na je pense que bɛɛ y'a faamu fo n'i ye kalabanci yɛrɛ n'i ye kalabanci kalaban dɔgɔjɔ la i tɛ se k'a faamu fo n'i tɛ kalabanci ye a ka kuma i b'a faamu. Ayiwa ni wagati na hakili la jɛmukan ale bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma Monsieur Kante ka ban sigira fo ka se sisan ma hakili ye jɔn ye jɛmukan in kɔnɔ a bɛ se ka ne da ma se fɛn dɔ ma o bɛ hakili la e yɛrɛ fɛ n'o b'i fɛ miniti kelen d'i ma i ka dɔ fɔ o la. N bɛ ka fɛ ka min fara kɔrɔ ta kan o ye an bɛɛ sɔnni don a ma k'a fɔ ko taabolo min bɛ yen an bɛnna taabolo minnu kan ni o ye jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya ye jamana in ka bonya ye an sɔnni don o ma o taabolo min bɛ fɔ u fɛ anw bɛ an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la n y'o de fɔ n ko gɛlɛya caman bɛ baara in lawaleyali la o gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu ma o gɛlɛyaw n'an m'a lajɛ ka olu o gɛlɛya ninnu bɔ yen tiɲɛ kan a ti ɲa donc o gɛlɛya minnu dɔ ye mun ye n'i ye lakanako lajɛ n ko lakanako tɔ bɛ yen a tɔ bɛ yen donc ni wulikajɔ ka caya hali bi kumaɲɔgɔnya ka caya hali lakanako in kɔnɔna la mais ɲangili ka kɛ lakanako in kɔnɔna la minnu bɛ fauté u ka ɲangi k'a daminɛ a sɔrɔsi kunda ka na a civil kunda minnu ni jihadistes bɛ jɛ la u bɛ minnu fɛ yen ɲangiliw ka kɛ a kɛcogo la o kɔfɛ n'i ye gɛlɛya min bɛ yen jamana in yɛrɛ kɔnɔ bi ni ale yɛrɛ ko gouvernement ye fɛɛrɛbaw tigɛ ka wari musakaw bɔ k'a di mɔgɔw ma u ka se ka na ni balo ni fɛnw ye k'a di mɔgɔw ma nɔgɔya la ko o mɔgɔw dɔw bɛ yen u tɛ ka u ka baara k'a kɛcogo la mais munna u tɛ ɲangi donc u ɲininkali ka kɛ Mali kura tɛ se ka sɔrɔ ni nin fɛn ninnu ma kɛ ni bɛɛ m'i jɔ i jɔyɔrɔ la a tɛ ɲa ale yɛrɛ ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la donc bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ale de ta ye bi jamana b'ale de bolo ale de bɛ se ka a fɔ bi a ye ɲangili kɛ a kɛcogo la jamana tɛ se ka jɔ mɔgɔw ka jamana nafolo ka bɔ mɔgɔ dɔw k'u sigi k'a dun ani minnu bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ corruption ko min bɛ fɔ la a ma ban o a bɛ senna hali bi donc hali o corruption ko minnu bɛ yen mɔgɔw kana bɔ mɔgɔ la mɔgɔw minnu ye a dun ani minnu bɛ k'a dun u ka minɛ u don bɛrɛ la an k'a ye k'a fɔ u minɛna nin de la donc u bɛ nin de fɛnɛ lahala kɔnɔna la an b'a dɔn a dɔw bɛ ka kɛ mais hali bi caman ka fara a baara kan n'i ye grand frère recrutement ko min fɔ recrutement ko la mais n'i ye fonction publique n'i ye magistrat ta in lajɛ ma gɛlɛya ye a la ni ma gɛlɛya ye o kɔnɔna la mais kanam ta kɛra an ɲɛna yan o kuma cayara mais foyi ma bɔ a la polisiw commissaires ta kɛra yan ale yɛrɛ taara olu ka bɔli la o kɛra an ɲɛna yan donc o kɔfɛ enseignement supérieur ta o mankan bɛ sen na o ko bɛ hali tribunal la bi donc fɛn dɔw bɛ yen bi hali bi an b'a fɔ a bɛɛ ka ɲi mais ɲangiliw ka kɛ kow ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲangiliw kɛ ka mɔgɔw bila u ka hakɛ kɔnɔna la ni justice sociale ni an m'a lajɛ ka mɔgɔw bila u ka minɛn kɔnɔna la furukufuruku bɛ caya ni furukufuruku cayara an bɛ na ni gɛlɛyaw ye jamana in bɛ lahala min kɔnɔ wagati kunkurunin de transition ye
fo mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu baara taabolo la ka baara kɛ tiɲɛ kan ni o kɛra a b'a to an bɛ se ka Mali kuran gulonmaw sigi an mago bɛ gulonmaw de la usine minnu filɛ nin ye bibi in na usine ninnu ye donjankow de ye fɛɛrɛw don donjankow don bi kɔngɔ bɛ maliyɛn na bi gɛlɛyaw bɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko baloko ma sabati ɲina mɔgɔw bɛ balo mɔgɔ miliyɔn 4 ni kɔ de bɛ balo kɔɔri la kɔɔri gɛlɛya ko donna kɔɔri la engrais ma sɔrɔ et puis bana donna kɔɔri la donc ni gɛlɛyaba minnu bɛ yen wari dun taara k'a don subvention na ko ka subvention état ye engrais subventionné plus de 17 milliards o wariw taara min a gɛlɛya bɛ a fɛnw bɛ min dɔ ɲangira a la donc an tɛ se k'an sigi k'an bɛ o kumaw mamu ka ɲɔgɔn dɛmɛ anw de bɔra k'a fɔ ko fanga dɔ tun bɛ yen a tagacogo man ɲi an ye nin fɛnw fɔ ko u man ɲi donc bi n'an nana an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi a kan ka fɔ a ka kɛ cogo min na a kan ka fɔ ten n'an y'a bɛɛ mamu a bɛ taa to an bɛna taara ka taa élection kɛ a élection tɛ kɛ élection ɲuman ye an bɛna jamana mɔgɔ min sigi jamana kɔnɔ an bɛna kungo de ta k'a d'a tigi ma donc an bɛna ɲɔgɔn walaki daminɛ jamana in tɛna a yɛrɛ sɔrɔ an mago tɛ o la. Ayiwa monsieur Koba jɛmukan bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma. Ayiwa ne bɛ fɛ ka mun fara ale ta kan parti politique dɔw wulilen don k'a fɔ ko musaka ka d'u ma c'est vrai musaka kan ka d'u ma et dɔ parti politique mais o fana k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya de la président ka kuma b'a jira k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ka se niveau dɔ la aw bɛ jɔ fɛn dɔw kɔ fo fɛn dɔw ka ɲɛnabɔ ne bolo musaka in u kan ka jɛ a kɔ fɔlɔ musaka in ka kɛ maramafɛn san ka di sɔrɔdasiw ma olu yɛrɛ kan k'o fɔ ten wala u yɛrɛ kan k'o fɔ u kan ka jɔ musaka kɔ ayi o kuma o ye tiɲɛ o mana bɔ yen fana mɔgɔ dama dama minɛna n'o ye madame Buhari Fili Sisoko Demba Tugudu Mamadou Kamara o ye ministre kɔrɔ bɛ kaso la vraiment an tɛ kiiritigɛlaw ka baara dɔn an t'a domaine kɔnɔ mais ne bolo an bɛ état de droit de la Mali kura mun fana an b'o Mali kɔnɔ vraiment ka kiiri n'a sɔrɔ u nɔyera tiɲɛni na u ka jangi n'a sɔrɔ u ɲɛma ye tiɲɛni na fana u ka bila donc o mana bɔ yen mun ye usine ko ye usine joli c'est bien c'est une très bonne chose a ka ɲi mais usine joli dɔrɔn tɛ o minnu bɛ baara kɛ usine na n'u bɛ usine minɛnw n'a fɛnw suɲɛ yala a tɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ tiɲɛni bɛ taa fɛ ani jagokɛlaw ta a y'a fɔ souvent état bɛ fɛn dɔ subventionné i bɛ taa sugu la i bɛ taa sɔrɔ foyi ma bɔ a prix foyi ma bɔ a la i b'u ɲininka u b'a fɔ ko wari ma s'anw ma an ye gaziw ta kuma fɔra k'a fɔ ko fɔlɔ gaziw kun subventionné don mais gazi nin bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ Burkina dɔ bɛ taa fara a wari kan donc o bɛɛ fɔra jago fɛnw kuma caman fɔra a la donc ne yɛrɛ bolo n'a ma ɲɛ ko état bɛ subvention d'aw ma an bɛ jamana mun na débrouiller jamana de don an bɛɛ dama ka kan Mali la bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la silamɛ jamana don chrétien jamana don hinɛ jamana don vraiment ni subvention dira ko ka dɔ bɔ fɛnw na u ka dɔ bɔ a la a ka di mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ gɛlɛya bɛ yen koyi gɛlɛya bɛ yen an bɛ cɛsiri de la parce que ni an bɛ ka seri min bi a b'an kɔnɔ sini an bɛna zamɛ sɔrɔ ka dun zamɛ jɛgɛma zamɛ avec cɛbu jɛn an bɛna o de dun donc o de kɔsɔn an cɛsiri donc u ka taa n'o taabolo gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ u k'o lajɛ effectivement a y'a fɔ cogoya min na c'est vrai fɛn bɛɛ tɛ se ka dafa adamaden yɛrɛ ala dɔrɔn de dafalen don donc fɛn bɛɛ bɛ se ka dafa mais hali b'u k'u cɛsiri tiɲɛni yɛrɛ yɔrɔ minnu na n'a ye kanan fɔ n'a ye commissaire ka concours fɔ tiɲɛni yɛrɛ yɔrɔ min na enquête ka kɛ minnu y'a kɛwale jugu ninnu kɛ olu ka minɛ u ka ɲangi u ka kɛ misali ye tɔw ma donc u bɛ transition jɛ u bɛ baara la dɛ mɔgɔ si m'u sɔsɔ u bɛ baara mun na u bɛ baara ɲɔgɔn surtout lakana yɛrɛ sira ne yɛrɛ sinsinnen bɛ lakana sira kan mun na parce que ni lakana ma na ni kalata kɛra tan lakana ma kɛ o parti politique ɲɛmɔgɔ kelen de bɛ jama labɔ ka taa monument de l'indépendance la k'a fɔ k'u namara la ko karisa tun man kan ka kɛ président ye transition mɔgɔ de ye nin suganta ka kɛ président ye mankan wɛrɛ bɛ wuli jamana kɔnɔ ala k'an kisi o ma donc parti politique ɲɛmɔgɔ minnu b'a la ko aide parti politique a wari bɛ ka don drone na drone Bayraktar a drone ni ka ɲi kosɛbɛ Turku de b'a feere donc wari bɛ ka don drone ni fɛnw na u k'u hakili sigi fɔlɔ lakana kana ni lakana nana fɛnw bɛɛ ba sigira kalata sanumaw bɛ kɛ président bɛ sigi a sigi cogo la député bɛ sigi sigi cogo la maire bɛ sigi sigi cogo la maa si tɛna wuli ka mankan ci donc jamana bɛ ba sigi sinon ni an ye élection kɛ nin contexte kɔnɔ sini ma sini dɔ bɛ wuli ka taa monument de l'indépendance ko ninnu de ye président sugati ka vote yɛrɛ ma kɛ mankan wɛrɛ bɛ kɛ fitinɛ wɛrɛ bɛ kɛ Mali mago t'o la an sɛgɛnna ten sa an sɛgɛnna an ɲanina maliyɛn bɛ lafiya de nɔfɛ maliyɛn bɛ basigi de nɔfɛ maliyɛn tɛ foyi fɔ ni lafiya tɛ Cheikh Ale fɔ k'a y'a fɔ ko les Maliens n'aspirent qu'à la paix voilà o diyara n ye awɔ monsieur Kante bon ne ka kuma kuncɛ kuma ye wagati kunkurunin don mɔgɔw ka u muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ mais mɔgɔw ka baara kɛ tiɲɛ kan ka daminɛ dugu ma fɔ sanfɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ kan ka min kɛ bɛɛ k'o kɛ pour que jamana in ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ ka a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna fanga in sifinnakaw ka fanga don a ye a fɔ a da la a ka se ka a waleya an bɛ k'a kɔnɔ
ameka kono awo ayo président ameki kono comme fanga chifina ka fanga yi ameki kono monsieur Koba ma ku je kuma aywa a chifina ka fana ku chesiri o ku deme ba mun yere parce que ambe sambina ni kono ka ngon karam ko koroba en fana mu fo chifina ka wi o ku chesiri u kana kete ndoro ko chifina ka fanga du u ka président deme parce que ale fana chifina ka u ka deme do ku chesiri alibi jamana be se ka bo gele kono turam en tout cas yelema hona ya koni ni ba fe ibi seri mi ka so ka zamedu donc gele do be fo anga kunde tant que na mo kun jamana te bo o te shije ko te shifina ko parce que pour que ka kuma kunche mo sawo mu kuma ya do konta o kuma na parce que no kun fa kuma na monsieur Jean Joma Dambele kuma na Jean Zerbo to kala donc ni u be ka kuma kan jatemine ka kuma kan be bende ko fo be kuma kan be bitlene de fo c'est pourquoi nous ngo laïcité kuma c'est des détails laïcité kuma be kan na mais c'est des détails et c'est le vie en kala no nyogona beni kuntlana do beni ka dine do hakila ambe continuer noy vraiment basiki jamana do jamana yebe jamana fen fen be bora Mali la ditara gambu ka moneto ko dalasi donc jamana fen fen Mali da fe krefe c'est que tu ya fan 74 meeting do ako kelati Mali ni jamana siche jamana be bora Mali donc on Mali ba anga matrafa anga chesiri Mali ka ke Mali bebi na tungana Mali mun bebe sukani Mali mun merci aywa mbe awfo ko sobe dante folimina aw munu me ka flé ni wakati na Facebook direct ale sanfé ba munu bena klatuguni kan laje anga bololo strafe ni oye chaîne YouTube fenaye ambe aw bela jelen fo ni wakati na invité munu tumene bolokora bi odeye monsieur Badou Sidi Koba ale ye journal Le Triomphe o nyamaye katase tumani kantema ale ye président de l'association des défenseurs de l'hymne national hakila bi jamukan konala aw family chama ni ka o soro ala ni ala manga jona me nyonga soro sibiri na taina inshallah invité kura wera ulubena ambulukoro akambe